Eh, segi. Segi. Kara ka segi muna. Muna. Ah, em kami. Karamugo mune kera. Ni mutai ka ta ki denga bo sisan. Kan denga bo muna, nya suyen ne ka komen denga bo. Me ka taka ngachila karamugo farana. Yora nya fiena ngoni dine ma yanti ganyo nga mugo sabali karamugo. E ba ta mun chila. Ne ka ta mun chila bo nyini ngali ka muna. Ne be ka furu de la. Hein? Ne be ka furu de la karamugo. Karamugo sabali. Ni te fenga I malo sabali. Sigidala ni te fe mugo ka joila sabali. Ni ye mugo joni la kangu. I ha jo yere la koyi. Jo ha jo yere la. I mana lebu fe sinema kangu. Abebele ni bete me yere fe koyi. E lebilo no ka sura ne me lebu koyi karamugo. Wallahi kara bulungon tamashin dugin kon nana. Ne munge jona nu be bulungon tamashin. E munge jona. Dina kai koyi beba kalama koyi. E fa ko be dogo sigidala. Beba kalama. Mugo be e laje na yere kwa. Ibe ki yere ke mugo model muyi. Kara Aramade nafra mugo ni fima ko sabali ke. Abe fo ki ka sabali yere de koyi. En tant que ma dina yorofo. Dina ma ye. Wallahi dabe e du ngona suno ko te wa ka ble kungulla ko ne ti ka mara kono. I kulobe na. Klobia. Wa mena kuma kele ne finyena ni ndu ngono ne ka ko bu kungulo la pepe ne ka ko bu kungulo la wa hali me besoin misani mu fefen ki o be interdire le ne fleni kan Guys. ke ba ko fu kwari hali ne mama ka ela A someone a to be forget again eh. O tayar na toy. Kan mu ni froy. Ni mo ama kan we mi ngene la. Ah be karamugo. No aya be asigile mo an no la sisa ayere ni oyela. Na ma sige be fanga pana. Apo fanga mun fo sisan no. Furgan furum so kon chela la on dadu oro to la sa. Ay bala. Isi gishe kono fo. Abe bala ay bala. Chena um so chela de do isi. Ako mbala. Ngani e ko do dable sisa aw mo ko kele be kla la kuma san. Bashi tala. No. Karamogo. I bolo da kunna mala. Karamogo, ete demisane tugunne. Sangan wati eni furum suri be nyokona. E kanga ke dugono mu mesika la dilisi. Che ganoma ka do furu emi e manga ke dugono mi mesika che gano sira muso furunya. I kunga koron ko nunu mare. Ara ngo betu. I ko nga findu wana ki mago be. Nindi fa fanya. Ah grand sœur. Grand sœur, est-ce qu'il va reconnaître bella qui est tabac à red d'abalba? Donc, Karamogo ni nya famia ele carrière comme madne di polisuma. Grand sœur, ne da di polisuma. Karamogo ele madne di polisuma. Ne da di polisuma. Ini Allah na krache ele madne di polisuma Karamogo. Grand sœur. Ibe suguri la wa uwe réalité do. Ne be réalité de la ke. O ma ne be snogori la. Ite fou la grand sœur. Ne de polisu wole kana madne duma fo sokona. Madne minke ni afora yana ere ba fo kwal nek ngani flake. Iyere ba do ko me fega de marade. Grand sœur madne kadne de. Dida mana al mo faga koke. Amine ka sili ka ci we ga busange ka ci. Me ki dendi eta do nga foni fanga do na bunda na madini mo kote. Ate bi kono figa sa. Surtout ke jeli ere mi snogo. Ere mi jeli be mi na I wulu de. Ne soro be ma grand sœur. Chelo ni suman kilin fana bare be bulu Karamogo. Awo ni aka glan grand sœur aka tone bulu. O wa usa chene nga tone bulu. Madina be niveau mina. Nga ibaro de. Ne nyebe alla chuga mina. O shitina seka ni famia. Ay bachite comme kangu bora kapta a dengini. Mbara tina yo parce que ne kelen peu do ne ba do demi commissaire amina. Ne kelen ne ba do abe police minu bulu. Nga ika donga fogo kitibe dina masa chekiama. Ni dina sari bulu Karamogo ishutugu be talaka. Wa alati yafima. Bashitala nya fam. Awa calme ni fenga na kangu na ameyero onke. Mo bela famia. Ma nye fo ena mi be no. Me feka ndi marade a to nga glansa. Me feka ni ko glad la fiala ni bulu era mi na ne famia. Nga ni etega fam ne ba nye fo ena shenkele. Ofna lega taka ne tui ala makuma fe. Aisha! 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 Now. Jibo wajane mina tanko kwa. Ko jiwa kwa ne buga nyana mi wallahi. Aisha ofna ko reba nyana mi chugui. Kika kole jinja nga tanko. To etika ne ga kuma famu no nguni buga nyana mi ni yere di wallahi.
Ngalon tere n bɛ ka ɲɛnamini fo ne kunkolo bɛ ka kɛ nin bɛɛ ye Madina ko in de ye o tɛrɛ ne man kɛnɛ tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ bonya Afsa yɛrɛ ko ne k'a kɔnɔ a bɛ ka bɔ dɛ Safi, ça va. E mɛna wa ne kɔnɔ? Afsa ne bɛ faamu dɛ kɔrɔlen ni ne nana e b'a fɔ ne ka don f'e bɛ sigiyɔrɔ di ne ma nka bi ne nana an sera da la dɔrɔn e ko ne ka n jɔnya k'e kɔnɔ e ma sɔn ne ka don mun na N'i y'a ye ne ko n k'i jɔ da la i k'an kɔnɔ n b'a fɔ juguman kama nka ne donni gasi la i bɛ yafa n ma Ala n'a kira kama wagati n'a cogoya de don an ka du sigi gɛlɛyalen don bi an ka du kunkanko ka ca bi wa kuma ka ca bi a si man kan tɛ ka dogo i la i n'a fɔ cogo di nka n y'a kɛ ka da kun min kan n yɛrɛ de b'a dɔn Safi ne y'a f'i ye ko ne balimakɛ fa kelen ba kelen karamɔgɔ a y'a wolo denmusonin kelen minɛ ka taa di polisiw ma ko mun kuma nin ka girin ne da ma diɲɛ ko o ko ma ban kɛli ma o tɛ ban fɔli ma wa ne teri de ye ne tɛ se k'an dogo i la fo ka su ko fo ka dugu jɛ o ye tiɲɛ ye nka a y'a kɛ ka da min kan est-ce que aw y'o ɲɛɲini k'o dɔn wa mɔgɔ kɛ man di ka ban i yɛrɛ woloden na dɛ a bɛ se ka kɛ a y'a kɛ pour que k'a corriger mais nin ka nin tɔɔrɔ aw b'aw sigi aw bɛ fɔ ka bɛn kɛ aw bɛɛ de ye famille kelen ye du kɔnɔna kow de don aw bɛ nin to du kɔnɔ a bɛ fɔ ka bɛn k'a la a y'a kɛ ka da kun min kan ani Alahu subahana wa taala de b'a dɔn o ye tiɲɛ ye nka a m'a kɛ ka da juguman kan ne yɛrɛ hakilina la k'an bɛna réunion kɛ n'a falenna fɛn o fɛn la n t'a dogo i la a ka kɛ ten i k'a ko kɛ hakili sigi kɔnɔ an ka taa ne fɛ yen hakili la lafiya dɔɔni kana kasi sa n tɛ kasi kun bɔ an ka taa Giran yɛrɛ mana duga ba i ti maa si ye jatigi kɔri basi t'i la basi foyi tɛ e ka ko bɛ cogo di alhamdulilayi i b'a kan basi foyi tɛ alhamdulilayi giran dɔw yɛrɛ la maa min bɛna kɔfɛ o de nana ɲɛfɛ bi girango yi ne ko i ka i terikɛ ka so kɔnɔna ne tɛ ka foyi faamu a ka so sanama la a ka so sofɛrɛlen don bi dɛ ka gɛlɛn a ka so gɛlɛyalen don bi komi takami wa a gɛlɛyalen don bi yɛrɛ de mun kɛra fɛ don dɔ a ye kuma dɔ kun tigɛ ne ye a denmuso ka ko kan n k'a ma k'a ka n kɔnɔ n ko n bɛna miiri ka sɔrɔ k'a jaabi ne taara n ko n bɛ t'o jaabi la bi hali ne tun kana taa Madina awɔ hali ne tun kana taa o n ko n bɛ t'o jaabi la ne nisɔndiyalen de donna du kɔnɔ ni n ka jeliya dɔnkili muso fɔlɔ o y'a wuli ne la fɔlɔ e taara o ɲɛ kumunen sɔrɔ yen i ko lakɔrɔnin kura bɔlen formation na o ye ne gɛn de kana kun ye kuma in fɔ ne ɲɛna nka ne kun ma sigi n'a ye n'a b'a kɛ sisan n'i y'a faamu a ye Madina di polisiw de ma n kɔni ma se k'o faamu ne taara n ko n bɛ taa kɔ muso fɔlɔ ye n gɛn n taara filanan ka bulonda la ka taa sɔrɔ ni kɔrɔmuso sigilen ye ni n ka jeliya dɔnkili fana kɔrɔmuso fana ko n ma ko n ka taa k'i ɲɛ kumu hali u ma yɛlɛ muso filanan dɔrɔn de yɛlɛla ne fɛ ne ye Ayisa sinon fɔlɔ n'a kɔrɔmuso ne ta dɔn n ye fɛn fɛn k'u la tiɲɛ don fanga kan ka den kan ka taa di fanga ma k'a labɛn nka dutigi mana a den ta ka taa di fanga cogo a bɛ n'a fɔ i dɛsɛra i ka mara la nin ye kuma sugu de y'i bolo ne dun ko kalama a ka taa ni ko ye dɔɔnin dɔɔnin e kɔni denmisɛnnin teri don i ka segin a ka kuma a fɛ dɛ jeliba a y'a faamu n'i y'a ye nin kɛlɛ ma bɔ a kalama ko y'a kun tigɛ yen nka n t'a dɔn n'a y'a waleya ne yɛrɛ kɔni ma foyi faamu olu m'a fɔ ko fɔlɔ yɛrɛ ko n ma ko n ka tɛmɛ kɔrɔmuso o ko n ma ko n ka taa ko ni karamɔgɔ nana k'a bɛ f'a ye ne ta kɛra ten de quoi dɔ ye n gɛn dɔ ko n ka bɔ ne ni karamɔgɔ kɔni cɛ bɛ waati damadɔni bɔ nka n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sini sɔgɔma n bɛ se kala fɛ n y'a faamu i y'a mɛn n y'a mɛn ni n ko n ka taa nin cogo i b'a dɔn n yɛrɛ bɔtɔ filɛ baarayɔrɔ la n sɛgɛnna n ko n bɛna n yɛrɛ lafiya gɛnɛ na i b'a dɔn gɛrɛn ta tɛ ne bolo bi ne gɛnna n jatigiw fɛ cogo min n bɛ taa hakili lafiya so e dusuku bɛ e gɛn ni jatigiw fɛ ayi n'i y'i mɔgɔ ye n'i gɛnkun dɔn i tɛ dimi mais n tɛ n gɛnkun de dɔn n t'a dɔn min bɛ yen e bɛ yaala e bɛ taa du caman na e donna maa caman kan e tɛmɛna yɔrɔ caman yaala kun ye ko dɔ de e bɛ karamɔgɔ n'a ka somɔgɔw bɛɛ dɔn kankun ɲɛna e ma ka tɛmɛ Ayisa ɲɛna e ma ka tɛmɛ karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛna e ma ka tɛmɛ ni nin kɛra dama ko don bɛ n'a dugusɛjɛ kan dɔn e mun kan ka k'olu la sabaliba ye ne kan ka k'olu la funtɛnibaga ye o mana kɛ cogo o cogo ne bɛ taa hakili lafiya so ayiwa nka jeliba e kɔni tɛna fɔ k'i bɛ karamɔgɔ ka du bila nin cogo la n y'a f'i ɲɛna cogo min
njatiga ma kete me ta hakili lafsa nyugu de be nyaga nyaga la wuli me ta hakili lafia ni ko ten ini yala ima madina ya nya madina ke madina fle ne nga shaki kono wala abageta no ni yipanga so kotigi mapa ibe pango chamangere o kotigi nyena ma ko de karamo kotigi langulu wallahi bi panga so rotigi mapa ni ya foina ne doro ne be madina yoro don abata dama dama de gwe sino ate madina ya onyela ble nyere be occuper ndena e desira de gwe madina e kangu e ne chela la amado mimi no to kana do madina be mi yere e de mimi ge e ne chela la amado ne deme munke ne kle kelen de laga bo madine ka jugo jumen kala ma ko ne ma fo enyana ne kle kelen de laga madine sutura kala mo go iba don ha bo mo no me kuma do fo wallahi arama don hakli nyuma dama tigi dama ulu de be yala nyogon fe wallahi kala mo go ha e hakli mai e koromso hakli mai mu me ki shugi ke ko jugo kane wallahi hakli nyuma taw shila suna e mangante ka madine ko madoli ke madine e mangante ka ni ko modeli ke madine abada sabule idene do i jolle do nini ya famia ini ga mugo be complice la ka be mbege madine kama nga karamugo iga dala ka fo aman kliken sungona nini madine ban kliken sungona no be baye e be klaka ya fa de long fer e ga tagal ma bode katakami e ile mo fosa ke bora furu la ke beta iga ble kun la kuneti ka furu la tukunne wa fena ni tan ko do ndina e karamugo e nige foite nina ni wo ki nige be na wallahi ya galunti jonne ga yere nyi yere nyini ne o daga dilade wallahi yere nyini daga dila kateme yere nyini baliaka ne mi yere nyini ne de na yere nyini furu te jugu sako wallahi ne misala e karamugo ka furu la ni ne kuma do ke e karamugo ne ka furu be labanta wallahi ne kun te sige kuna ni ngo ko ma tonyo wallahi ya galunti ke na fam beke yala ore na fra moto chene no moto te ka se ka boli wula de na bene tanga moto gla madine kama wallahi me tanga moto gla madine nyini nin kama nti ya fi ma je fara la haraka wala kana ya fi ma iya tonyo furu nyo ala fana soro furu te enne nyo cha karamugo ni furu be enne nyo cha o senjele no bole jele no e tonyo mu dane denga ala ka kitan nyo cha lala Antle. Sophie. So mo ko bedi. Bashte no. En fama. Ah okay. De ma yadu. Bashte. Yera du. Bashte. Iga kena? Trase. Ko bashte. Bashte. Si ba fa. Nanga skiro di. Kawube ya ikora biso. Ah wo kawube ya ba ka sokon. Mo go ba fulala. Sophie. O kadi. Saka go ya akadi. Aya mena na shehidi mamba welisa. Sophie. Aisha mangiri kon. Sigara fle. Jamaica ngulu. Koko. Kangu. Mo bigo. Sophie nana kiana. Mena. Sophie abe nana. Abe. Awo. Nanga sheita. Karatu sinogola. Aya ta sinogola. Sera folo. Sigara fle kangu. Bashoti. Kubi sinogola nya kunyiru dota. Aisha. Okay, Sophie ko kama go bana. Kangu. Amina. Kangu. Kenya na mel sara Aisha la. Barta alita de kuyi buyana karama alita. Ere ba don afo adama dia ye wakati de ni boyoro do le tawro de bukte ni bu de temkata ni wala. Misala dimsen ba to dimsen la kam makoro ba yalla be. O tinye fem ko e maradi. Mari kala yoro de. Wala ba manu ko kulo ta kala so dongodo. Ma bi saka mara du kono na fi saka mara la ko sola tugna na fi saka mara ayi ka sigida jerona ani tawro ma re bi saka ta mara an fanga tigla mo bolo ina fo gendarme police ka ta se fi tigla mo bela gelema kana no ke kuware barsa
mara n'i y'a ye a tɛ se ka kɛ fɛn mun kɔ i b'a k'o n'o de ye misaliyala n'e ko ko ekɔliden ka taa ekɔli bigi ni kaye d'a ma ni maa mun fana kɔgɔla ka tɛmɛ i yɛrɛ ka mara kan i b'a di maa mun kɔgɔlen don ka tɛmɛ o kan. Sufɛ bɛ fɛ ka mun de fɔ sisan. ayi mun de don. I bɛ ka fɛn fɔ n tɛ ka se ka fɛn mun faamuya. Ne yɛrɛ tɛ ka kuma yɛrɛ taabolo faamu fɔlɔ i b'i nɛ don kuma la Sufi. I denmuso ka ko de don lahala de don. Ne denmuso Madina yan. Madina n bɛ fɛ k'a jira n'i y'a ye k'a fɔ n terikɛ y'a ta ka taa di fanga tigilamɔgɔw ma n'o ye polisiw ye olu de bɛ se k'a mara nin waati in na. non e fana bɛ dɔ kala ma ko ya. O tuma ne de fana di mun na. Sisan n'i y'a faamuya Madina bɛ faamaw de bolo. Awɔ mara kɔni n'i ma dɛsɛ denmisɛnnin na i b'a di maa min bɛ se ka e ma dɔw yɛrɛ bɛ taa hali dasaw wele ka na bila den na. O ye tiɲɛ ye i b'a dɔn Dina ka mara yɛrɛ kun kɛlen don ka ne kamana gan kosɛbɛ. Ne b'a dɔn. Nka n'a ma ɲɛ k'a kɛra tan o diyara ne yɛrɛ ye kɔnɔ. Kan walahi. I kɔnɔ n bɛ n'i bonya ko in diyara ye cogo min i sigi. Kan walahi hakili b'i la. Mɔgɔw bɛ bila ka taa yɔrɔ min na walahi e tɛ. Ne tɛ mɔgɔ jugu ye o. I man jugu. Depuis Ala ka ne da. E b'i ka kɔɲɔ kɛ ka na waati min na ni bi caman dɔ hɛrɛ de don. Depuis Ala ka ne da ne tɛ juguya yɛrɛ fɛ. Wa ka juguya kɛ mɔgɔninfin na wa depuis ne ye karamɔgɔ nɔfɛ don min na ne b'a dɔn e bɛ karamɔgɔ bilasira an bɛɛ lajɛlen bɛ Ala deli nin teri ɲuman sugu de la. I ka teri sɔrɔ dɔrɔn mun b'i dɛmɛ k'i den dilan parce que ni den ɲɛna bɛɛ lajɛlen de ta don. Ayisa y'a minɛ n'akili ye waati kunkurunin ko don u bɛna labɛn dɔrɔn ka na n'a ye. Ayisa Sufi fo n ye sa yarabi ama e ɲɔgɔn sɔrɔ man di ko teri la koyi. Kawo ne bɛ e mun y'a dɔn k'a fɔ ko den tɛ mɔgɔ kelen ta. O ye tiɲɛ. Ayisa n bɛ na sisan. nin kɛ kun y'aw yɛrɛ de koyi. Awɔ. A yɛrɛ awɔ kuma dɔw la an ko hakili bɛ falen ko kuma dɔw la a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ de wa. Kuma dɔw la mɔgɔninfin dusu man ka i ma kuma bɛɛ fɔ o de b'a kɛ. n'a sera k'a bɛɛ faamu tan. Awɔ. waati kunkurunin de don. O kɔni. n'a dilanna san an bɛɛ de dilan. Amina. n'a dilanna san bɛɛ de dilan. O kɔni walayi. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Amina yarabi. Ala k'o dɔw minɛ. Ala ka jisuma ka fɔlɔ yɛrɛ n'o kan ka ko walahi. Sufi, bravo. Sufi a dukira cogo di? O tɛ mun y'i sɔrɔ? Ayi. Kamu de bɔra k'an mɔgɔ sa sisan a ye ji yɛrɛ de kɛ n na k'an bɔgɔ e kun. Ayisa sabali sa. Kamu jumɛn y'o ye? Kamu ye fila ye. Sini ne ka kamu ka ji kɛ e ka k'e bugɔ o tɛ se ka kɛ o tɛ tiɲɛ. Kabo. Ale jugo na fare bala subi aka jugo ka fare bala la ere ko maro e mi ko gete mo be sagala ko rika ni muso sige so ko ka ko buwa haga to sifi na ngono da na complet do taga dima e go do ata ngono mo dima sa sufi me kila ka tiga la Sufi foni ya fara mari ne kon ti ya fama jefra la raga Sufi ala ki tace ala kana yere da jefra la raga ya fama yere sage ni sare su duguma ta lara fona asra mane to ti ya fama jefra la raga ay ima ga horon ya tamya ne fele ma horon ko le aka fa e horon ko na ko yere de ga ko nyaje e bi baje awo bashi tala ay en tant que madina ni awre no e ko wala nyina ko sino kamu bele do ni die fem ne be do ni jume
ne bɛ dɔn jumɛn c'est ni bon wariya tɛ akay Ah, ayi ouais. nin ko banna koyi madina ko an b'a bara ci bi a y'o sɔrɔ Aisha ka da la yɔrɔ min nɔ i n'o fɔ ko k'a bara ci kɛ walayi madinɛ ko in ta tanke madinɛ ma bɔ kɔni walayi du kɔnɔna in tɛ suma tanke madinɛ ma bɔ n'aw sunɔgɔra sun na a k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔ di a bɛ don so kɔnɔ n bɛ kulubali ta a ka daba kama k'a kogo ni m'a kɛ a k'a fɔ ko n tɛ. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jɔn k'a ɲɛfɔ a ka faamuya. Donc Sinea ale ni fantanya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao. Sɛgɛn tɛ mɔgɔ si danbe ye nka k'i yɛrɛ to a bolo o de bɛ se k'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn. Thompson on the track. Ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo mobili kelen tɛ kara fɛ alisa vilani kelen tɛ kara fɛ ko bɛ ka ɲagami bolo ko bɛ ka ferege bolo negesi kelen tɛ kara ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ o mama mama o mama mama yafa ne ma o mama mama o mama mama yafa ne ma dɔgɔnu miiri bɛ kan kɔrɔ ni fɔ bɛɛ jigi bɛ kan si bɛ ka kɔrɔ ka taa alisa fosi du ma ɲa o tuma danga de don walima jugula mɔgɔ ye bɔ wa mama bɛ jigin ne la k'a sɔrɔ a t'a dɔn se t'a la munna bɛ bagan ne ma k'a sɔrɔ ne ma sɔn si ne ma ne bɛ ka dangun ne la baba ko ko n kana taa yala la n'o kɛ ne bɛ bɛɛ fɛ ne bɛ bɛɛ dɛmɛ ne bɛ ɲɔgɔnnu dɛmɛ bolo ka tɛmɛ dɛ nɛgɛsi dɛgɛ dɛ i ka sira di ma nɛgɛ ka tɛmɛ dɛ ni ma ti dɛmɛ dɛ u bɛ neglige n ka nɛgɛla fo den gɛrɛ dɛ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ ne t'u si yɔrɔ dɔn mɔgɔ si kana ne sɔrɔ yɔrɔ fɔ ne t'u sɔn bolo dɔn mɔgɔ si kana ne sɔn bolo fɔ Kara Design nkɔfɔ bɛ n kɔrɔfɔ k'a sɔrɔ Kara ma fɛn fɔ si ma mama duwawu sama ni ne ma sa mɛ caman k'i ye tiɲɛ don ko ka ca sira ka jan nka bɛɛ bɛ ɲa jugulamɔgɔ ka ca nka n b'an bali ka ko foyi dilan ni wari tɛ Kara tɛ donso miliyɔn sayi ko Kara tɛ donso ni wari tɛ Kara tɛ donso miliyɔn sayi ko Kara tɛ donso Karaba ɲɔgɔn na bonso bɔlɔ na k'a sɔrɔ hali tɛ donso maa bɛ se ko dɔ la n teriya lɛgi tɔ to. Deception, Coca deception, deception, Coca deception. Ko bɛ ka ɲagami bolo, ko bɛ ka ferege bolo, mobili kelen tɛ kara fɛ, alisa vilani kelen tɛ kara fɛ. Ko bɛ ka ɲagami bolo, ko bɛ ka ferege bolo, negesi kelen tɛ kara, ko alisa gerisi kelen tɛ kara fɛ. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Oh mama mama, oh mama mama, yafa ne ma. Dɔgɔnu miiri bɛ kan, kɔrɔ ni fɔ bɛɛ jigi bɛ kan. Si bɛ ka kɔrɔ ka taa, alisa fosi du ma ɲa. C'est-à-dire quand tu dis Alzadar, Boujazi, plombier Jara service depuis Nyamana, Sena Wati Banks, Colon, le compositeur. Yo, répétez comme chez Thompson Beat, man. Infinity.